I k'a dɔn fadenjugu ani dabalijugu ani fɛɛrɛjugu tigilamaw janfa tigilamaw ani binganikɛlaw u jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tubabu arabu burudamɛ ani maa murutile ani bamanan fɛn o fɛn n'o bɛ bamanji jɛrɛ jakulu in na a bɛɛ lajɛlen ye fa kelen ba kelen Bɔjabate k'a dɔn ninnu u ka hakilila k'u ɲɛ tɛzawata n'u y'o minɛ Bɔjabate k'a dɔn k'an ka sɔrɔsikulu k'a maa bɛɛ fa k'a ban u bɛ sɔrɔ ka kɛlɛ yori ni kana kidali kan'u sigi masaya la ala tɛ sɔn Bɔjabate k'a dɔn an ka jamana sɔrɔdasiw u ni foli ka kan u ni tɔni ka kan u ni duwawu ka kan Bɔjabate k'a dɔn diɲɛ bɛɛ lajɛlen mana jɛ i la i k'a dɔn k'u b'i sɛnkɔrɔma cɛ k'i dafiri ni ala ma sɔn i bin man di min ye Alizerikaw olu ka ayiwa bɔda ani Mali bɔda Bɔjabate kata banani ani sulasayi 6 i k'a dɔn armée i k'a dɔn ani bamanji jɛrɛjakulu y'a da ɲɔgɔn na Bɔjabate k'a dɔn binganikɛla so drogue feerela a su ma kɛ foyi ye Bɔjabate k'a dɔn maliden a dalen don a ka cɛdenw na dɔ de fara danaya kan Bɔjabate dɔ da farala kunkɔrɔta kan Tazawata ni kɛlɛ mɛnna kɛ k'a lakali Bɔjabate k'a dɔn tubabu janfandi ani binganikɛla u bɛɛ kun ye k'an bɛɛ de ɲɔgɔn ma ye min da ye wari ye min da ye cɛ ye Bɔjabate i k'a dɔn min da ye dɛmɛ ye n'o ye kunnafoni walima marafa u y'a ta k'a yɛrɛkɛ fa bɛɛ fɛ Bɔjabate ngi k'a dɔn tubabubilen yɛrɛ dabali banna i k'a dɔn guerre min kɛra guerre mondiale 2 Bɔjabate k'a dɔn nin jugɔla ka tɛmɛ o kan a ko n'i ye hadamaden su dalen Bɔjabate k'a dɔn a cɛ ka jugu fo k'a fɔ k'a to sabula min ye tubabusu ye larabusu Bɔjabate k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen su dalen bɛ Tazawata ni sɛbɛnnikɛla ko Bɔjabate k'a dɔn kun ye dabali min tigɛ an ka sɔrɔdasikulu maa damadɔ Bɔjabate k'a dɔn olu de kumana ka munumunu salo kɛ u taara dingɛba tigɛ olu ɲɛ ayiwa n'u k'u bila ja kɔnɔ tiɲɛ don an ka cɛ caman ni tor'o la Bɔjabate o de kɔni kɛra n'a fɔ sɔrɔdasikulu tɔw kɔni i k'a dɔn u kɛn bɛ ka fɛn wɛrɛ ta Bɔjabate k'a dɔn a kɛra firinga ye maa o maa bɛ yen n'i ye bamanji ye marifa b'i bolo maa min fara nin kɛlɛ in na a ka ca maa 1000 sɛbɛnnikɛla ko Bɔjabate k'a dɔn an ka sɔrɔdasiw ye se sɔrɔ u nana kunkɔrɔta sɔrɔ u ye wulikajɔ sɔrɔ Bɔjabate kɛlɛ ti kɛ ni maa de ma sa a diyara i la o maa bi sa kɛlɛ koyara i la o maa bi sa Bɔjabate a k'i k'a dɔn ayiwa saba de cayara bamanji jɛrɛjɛko la an bɛ don min na ko bi Mali mètre carré 1 de ye Bɔjabate bolo dayɔrɔ 1 de ye i k'a dɔn bamanji bɛ min kɔnɔ bilen ni min su dalen tɛ Bɔjabate k'a dɔn o woro kalilen don walima o kun cilen don walima o minɛna ka kɛ kaso ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔjabate k'a dɔn diɲɛ bɛɛ lajɛlen y'a dɔn sa k'a fɔ Mali tɛ tulonkɛ jamana ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen dar'a la Mali ye jamana min ye a mago b'a ka jamana na Bɔjabate i k'a dɔn san 10 ani kɔ diɲɛ seleke 4 sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan jinɛ sɔrɔdasiw kun bi yan u ma se ka fɛn kɛ Bɔjabate nka nin janfa in barika bonyana a nana dɔn k'a fɔ sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen Bɔjabate k'a dɔn Mauritanie ka taa Algérie bamanju i k'a dɔn ko sɛmɛyɔrɔba de ye nin dugu fila ye ka da mun kan nin jamana fila in Bɔjabate k'a dɔn Mali de ka juru b'u la ka juru tɛ Mali la Mali ye fɛn min kɛ nin jamana fila in ye indépendance ta furadama kana bila bi la ala b'a dɔn Bɔjabate ngi k'a dɔn ŋana ti ŋana fɛ a mana tigɛ da o da la Bɔjabate i k'a dɔn burudamɛ i k'a dɔn kɛlɛ min wulila kɔrɔnfɛla in na Bɔjabate k'a dɔn ayiwa Mauritaniekaw u y'a miiri k'a fɔ anw bɛɛ lajɛlen wolobilenman ye ani ninnu ɲɛsɔnma ye Aligérie bi ten Bɔjabate nka n'i ye ko in jukɔrɔla ta k'a lajɛ min ye tubabuw yɛrɛ ye olu fana bɛ ko in kɔkɔrɔ fo k'a fɔ k'a to ten tubabu su min yera Tazawata Bɔjabate a fanga ka bon sɛbɛnnikɛla ko a ko minnu kɔni ye janfa siri ni ka Mali kɔnɔ minnu ye janfa siri ka ɲɛsin Mali ma Bɔjabate n'an sigiɲɔgɔnw don u ka tiganga sɔrɔ ka da la ko in mana ban anw fɛ yan don o don Bɔjabate a bɛ suru kan sɛbɛnnikɛla ko nkalon t'o la sabula tubabu ti maa si den kelen fɛ a yɛrɛ kɔ Bɔjabate an bɛ don min na ko bi wulikajɔ ni jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ Tazawata ni kɛlɛ a bɛ sɛbɛn tariki la Bɔjabate k'a dɔn cɛ ni cɛ min ni tora yen Bɔjabate a ka ca nka a dabɔra min kama o ye kunkɔrɔta ani kunnawolo ye Mali y'o sɔrɔ k'a fɔ min ye ni ŋanaya mun sɔrɔla Mali armée fɛ karamɔgɔ Dabatungara n'o ye Tezawata nin ye kalo tɛmɛnen n'o ye juillet kalo tile 25 27 27 sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nin bɛ da tariki la a ko n'i y'a lajɛ kɛlɛ tɔgɔ man di a ko Mali ni bamanju ye kɛlɛ min kɛ Tezawata Mali ni Algérie furancɛ kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungara ba ye k'a fɔ fali yera sange kɔrɔ ko caman sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ janfaw de
tun bɛ ka Mali sɛgɛrɛ a ko janfa minnu taara ka Mali sɛgɛrɛ a dɔ bɔra yɔrɔ jumɛn o ye Ukraine jamana ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Ukraine ale ni Rusiw bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko min ye anw dɛmɛba instructeur n'o ye Rusiw ka karamɔgɔ jolenw ye olu bɛ ka formation mun ta ka di Malidenw ma o bɛsɛgɔniya juguya kɔnɔna la n'a dun ma k'a fɔ ko Rusiw bɛ ka npogo don Ukraine dɔ ka jamana kɔnɔ u y'a lajɛ k'u b'u mɔnɛ bɔ u la an ka jamana kɔnɔ yan sɛbɛnnikɛla ko n'u b'a dɔn u ta sen fila a ko min ye Mali armée a n'a ka jɛrɛjɛkulu n'o ye AES olu ka dɛmɛɲɔgɔnya kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungara i b'a ye k'a fɔ min ye banmanci su ye dugaw kɔni ka dumuni sɔrɔla san kelen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin kɛlɛjugu in lajɛ janfa min taara nin ka jamana in sɛgɛrɛ Mali ministre dɔ bɛ n'o ye colonel Ablaye Maïga n'o ye an ka jamana kumalasela ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ ko n'ale bɔra ka kuma jabaranin na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye colonel Ablaye Maïga karamɔgɔ Dabatungara bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'a bɔra n'a ka bere ye a n'a ka gendarme tenue ye télévision na ka ban o b'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na monsieur je répète 3 fois sɛbɛnnikɛla ko colonel Ablaye Maïga karamɔgɔ Dabatungara a masumalen don k'a b'a sen da yɔrɔ dɔn a ko a ye kuma daminɛ ni min ye k'a yira k'a fɔ juguya mun tun bɛ ka jamana sɛgɛrɛ k'a sidɔnna a ko min ye jugu minnu bɛ Mali kɔfɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ n'i ye Ukraine lajɛ karamɔgɔ Dabatungara i b'a ye k'a fɔ ka jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye agence ukrainien de renseignement ye olu kɔni bɔra ni ka laseli dɔ kɛ o laseli bɔra ka kɛ maa min fɛ o de ye Andriy Wishiwizh ye Andriy Wishiwizh ni i da kɛcogo dɔ i laban i na nani kɛ sa dɛ Wishiwizh ko kɛra sɛbɛnnikɛla ko a fɔ ko André a banna sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara n'i ye nin cɛ kofɔlen in lajɛ ale kɔni bɔra ka kuma min fɔ kuma in man di a y'a yira k'a fɔ min ye Rusiw ka kɛlɛkɛcɛw ye karamɔgɔ Dabatungara olu kɔni ɲɛtana tɛnbulu ye diɲɛ kɔnɔ u sɔmina k'a fɔ ko Rusiw ka kɛlɛkɛcɛ bɛ Mali la o tuma ko siga kɔni t'a la olu ni Bamancu n'o ye rebelle djihadistes ye n t'a si dɔn sugu bɛɛ karamɔgɔ Dabatungara k'olu ka cɛdenw kɔni tun b'u cɛ la ni ka Mali kɛlɛ a dajɛ la kɔni nin kuma in bɔra Rusiw yɛrɛ de ka jamana la sɛbɛnnikɛla ko Ukraine ka jamana sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Ukraine u ka service de renseignement olu ka nin kuma giriman in ye u ka lasigidenw bɛ Sénégal jamana kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungara ale yɛrɛ kɔni kuma in sɔn ji la a y'a yira k'a fɔ n'o ye Ukraine ka lasigiden ye min ye Dakar Sénégalikaw fɛ yen a ko kuma min bɔra u ka jamana kɔnɔ n'o ye Kiev ye a ko wulibali don a ko ale bɛ kuma in jukɔrɔma tintin k'a yira k'a fɔ olu bɛ dabolo mun na bi sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni ye Mali kɔni bɛ taabolo mun kan o tuma i ka da la k'a fɔ k'olu ye dɛmɛ ta ni ka Bamancu sɛgɛrɛ min ye Mali juguya la k'a da kan ko Rusiw bɛ Mali kɔnɔ yan nin bɛɛ ye Rusi ko de nɔfɛ a bɛ ɲɛ o sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara ale y'o kuma bɔ a da kɔnɔ tuma min na min ye Sénégalikaw ka masakɛ n'o ye Bassirou Diomaye Faye ye ale kɔni ye wele bila ka ministre des affaires étrangères ma k'u k'a wele k'a ɲininka da la k'a ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don wa sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye lasigiden n'o ye Ukraine ka lasigiden ye i b'a ye k'a fɔ a ye kuma min fɔ a ko tiɲɛ don o tuma u ye kangari da ye Mali ni Sénégal ye jamana kelen ye kan'a to Sénégal jamana kɔnɔ ni ka lagosi ta ka Mali sɛgɛrɛ k'u tɛ jɛn n'a ye sɛbɛnnikɛla ko min ye ni ɲɔgɔnna wɛrɛ fila kana bɔ a da kɔnɔ bilen olu ka jamana kɔnɔ a ko n'i ye Ukrainiens lajɛ karamɔgɔ Dabatungara u y'a yira k'a fɔ olu ka kɛlɛkɛcɛ min nana Bamancu nɔfɛ k'a ka ca dɛ min ye o dɛmɛ ni dɛmɛ ye u y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye Saheliw ye karamɔgɔ Dabatungara i b'a ye k'a fɔ k'olu ka dɛmɛ bɛ Bamancu ye i b'a ye k'a fɔ maa o maa de bɛ fɛ ka bɛlɛ k'olu ɲimi ɲɔgɔn na ni k'olu kɛlɛ olu ka kɛlɛba ye bi diɲɛ kɔnɔ maa fila tɛ bi Poutine don sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara min ye Ukrainiens ye u y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye kɛlɛ de daminɛlen sa o tuma kɛlɛ min sa n'u t'a ban waati dɔn min ye colonel Ablaye Maïga a y'a yira k'a fɔ Mali ni Ukraine cɛ jɛɲɔgɔnya ko nin y'o bannen pewu anw jɛna Faransi ko kuma bɛ Ukrainien ma u ka lasigiden u ka consulat n'u ka fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ nin y'a bɛɛ datugulen sɛbɛnnikɛla ko min ye filanin teriya ka taa bila jɛɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ ka taa bila kuma ɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ Mali ni Ukraine cɛ min ye colonel Ablaye Maïga ko nin y'a bɛɛ lajɛlen bannen nka k'u bɛ kangari da Ukraine ye o tuma n'i ye u ni Rusiw ka kɛlɛ lajɛ ko Mali m'a da don a la dɛ ko k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la ko Mali ye min fɔ k'a bɛna daminɛ o de y'a ye sabali a ye bɛn ko la o tuma ko mun na olu bɛna o ko ta k'o wo Mali kun o tuma n'u b'u ka kɛlɛ kɛ u k'u ka kɛlɛ kɛ u ka Mali tɔgɔ sama ka b'u ka kɛlɛ la n'o tɛ ko Mali tɛ maa dɛmɛ ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko min ye colonel Ablaye Maïga a y'a yira k'a fɔ Mali ye sebaaya min sɔrɔ u ka kɛlɛkɛcɛw kan hali bi ko Mali bɛna sebaaya wɛrɛ sɔrɔ siga t'o la n'u ma kɛlɛ in dabila hakilina jugu fɛn fɛn b'u la Mali dugukolo kan i ka da la k'a fɔ k'u bɛna fɛn ye u ma sigi ni fɛn mun ye sabu ko Mali labɛnnen don